Jamana in kan o nsalan bɔ o ye anw sigi kun ye sabu maa i mana kɛ si o si ye k'a dɔn ɲuman ye n'i kɛra muso ye kɛ muso ɲuman ye n'i kɛra cɛ ye kɛ cɛ ɲuman ye n'i kɛra jeli ye kɛ jeli ɲuman ye n'i kɛra jeli ɲuman ye i bɛ mɔgɔw ka jeliya k'i ye kɛ. Musa a y'a lɛtɛrɛ bila jelikɛ fɛ ma ko jelikɛ fɛ n'an ka baro kɛ ko ti bɔ baro bɛɛ lajɛlen kan baro bɛɛ lajɛlen lankolon tɛ dɛ. A ko n ka na masakɛ saba tun bɛ anw ka nin jamana in kan yan Mali. O masakɛ saba u ye baroni min kɛ an b'a fɛ ka baro in kɔnɔ ko si dɔ fɛn min b'a la faso den mako bɛ faso la dɛ. Bilahi du jɔden mana wolo du kɔnɔ a bɛ du jɔ jamana jɔden mana wolo jamana kɔnɔ a bɛ jamana jɔ. Ne ko sɔnna mun min ba mun ne bɛna ba foyi ti ne ba ne bɛna de n bɛ kasɛti ninnu bɔ e ye k'a kalo sabanan kɔnɔ. O ye kɛlɛmasa jumɛn ni kɛlɛmasa jumɛn ye n'u ka masayaw kunbɛnna. O don anw ka nin jamana in kan yan masakɛ saba min bɛ yan n'u ka masayaw bɛnna waati kelen ma n'u tulo bɛ ɲɔgɔn ka marifaw mankan ra karisa ye cɛden ye karisa ye cɛden ye a dun bɛɛ y'a koba de kɛ ka fini dɔ lase u ma fini min bɛ yen ni fini kuma don n'a ti jɔ cɛden bɛɛ lajɛlen la o tun ye fini fasɔn jumɛn ye anw fɛ Mali in kɔnɔ yan an bɛɛ lajɛlen yɛrɛ k'a fɔ a ma ko tile kelen. O ye mun ye? Tile kelen kɛlɛmasa ka na anw ka jamana in kan yan. Nka e ta ye kabako da ye sa. O don tile kelen saba de b'anw ka jamana in kan yan. Saba. Saba saba kelen. Da mɔnzɔn tun bɛ Segu. Kɛlɛmasa wɛrɛ min tun bɛ ka fara ka tɛmɛ ni cɛ saba nka tile kelen tun tɛ nin kelen kan na. Segu bɛɛ tile kelen tun tɛ maa si kan na ye. Cɛ tɛmɛ ni cɛ saba a bɛɛ kɛlɛmasa a bɛɛ mugu jugu ci la nka tile kelen kelen ma don fana. Lagare de nana ka na sɔrɔ Segu o ye Bakarijan ye. A y'a sɔrɔ sababu min na n b'o sababu fɔ o. Ni cɛ kɛmɛ ni cɛ saba in tun bɛ Segu a bɛɛ kɛlɛmasa jugu bɛɛ y'o dɔn. O y'a sɔrɔ daga dɔw bɛ Segukaw da u tun ma se ka daga in ta ka b'u da la. Bilisi masina. Fulakɛ in de nɔrɔla bamananw na a banna ka fara u la pewu. A y'a laada jugu dɔ sigi ka dugu in na ye. A dayɔrɔ maa ti da ye o ye kelen ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen hali n'i ye ɲinɛ fa i na ɲinɛ kama bɔ ka taa da fo n'i ye bilisi niyɔrɔ sara ye. Ayi o da ka sigi da la cɛ kɛmɛ ni cɛ saba in ma se k'o gosi ka bɔ yen Bakarijan y'a sama ka bɔ yen tile tɛ kuncɛ kelen ani bilisi bɛ ɲɔgɔn ye don min u ye Segu kunda kelen bɔda kelen u y'a datugu k'a kelen fili kɛnɛ ma bilisi kelen min bɛ yen de bɔra kɛnɛ ma ka bilisi ɲɛnabɔ o de y'a to a fana y'a tile kelen sɔrɔ jama ni bɛɛ jɛra ko a ni tile kelen ka taa sabu a ɲɔgɔn ma da tile bolo u mana taa kɔɔri bɔ u bɛna kɔɔri bila fɛrɛ kɛnɛ na ka muso waraba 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 kɔɔrikɛla waraba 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 u b'u bila ɲɔgɔn kan dɔw bɛ ka bisa bɔ kɔɔri la dɔw bɛ k'a kulo bɔ dɔw bɛ ka kɛ dugu dɔw bɛ ka kɛ falen u mana sɔrɔ yɔrɔ min u b'a di tɔnɛbaw ma u bɛ gese in tɔnɛ k'a ban n'u tilara tɔnɛni na u b'a di dabaw ma dabaw b'a da k'a ban n'u tilara o la yɔrɔ min u b'a di cɛkɔrɔbaw ma cɛkɔrɔbaw b'a bolo da k'a ban n'u tilara a bolodali la u b'a di cɛmisɛnninw ma cɛmisɛnninw b'a kala k'a ban o y'a sɔrɔ musokɔrɔba saba ɲɛnama sira kɔnɔ u bɛ se k'a don basira la k'a dulon ba la a baara bɛɛ bɛ kɛ tile kelen k'a ban o ka marifa da tisi na dɛ kɛlɛmasa wɛrɛ ka marifa da tisi na f'a yɛrɛ ɲɔgɔn tile kelen o tile kelen bɔra maa saba ye anw ka jamana in kan yan a bɛ Bakarijan kan a ka don Jɛnɛba den kɔni sini ka jan den kɔni a fa tun ye cɛ wolonwula de ye Bakarijan fa tun ye cɛ wolonwula de ye o cɛ wolonwula in si ma den sɔrɔ ko sini ka jan kelen kosɛbɛ. E naamu jɛnɛ. Cɛ wolonwula in y'i wasa don a kelen na a kelen y'a mako dilan tile kelen bɔra ka d'a ma k'a y'a bilisi fa a n'a ka kan sabu ŋana don a ɲɔgɔn ma da finikolo la o y'a tile kelen ka d'ale ma. Deniba ka bɔ a bɛ wolo don min masa si la O y'a sɔrɔ masasi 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 wali ŋolosi ŋolosi walisi wali sisi sisi o dama min bɛ kulubalila ye o y'a bolo kɔni ba dan na a bɛ kɛlɛmasa a bɛ a dugu sigi k'a to a da yɛrɛ la. Nka o bɛɛ ma tile kelen sɔrɔ masajan min yɛrɛ y'a wolo masajan ma tile kelen sɔrɔ. Danger min tun bɛ jamana in kɔnɔ n'u b'a fɔ a ma ko ŋɛɲɛkɔrɔ ka tonga ni cɛw de tun bɛ siran o ɲɛ musow de tun bɛ siran o ɲɛ a y'o ka duloki bɔ la a kana sa k'a kulukutu bila k'a ka marifa minɛ a na k'a muso minɛ a na o ko e de tile kelen ka taa o tile kelen bɔ ka di ne ka bɔ o ka ɲini ka mamuru dugu de baji sɛbɛn ale ma ka minɛ ka mana mɔgɔ kɔni o ka kelen tɛ afɔ ye du in kɔnɔ yen dɛ masajan denw na a kelen tɛ afɔ ye dɛ aa masajan ye denkɛ cɛ wɔɔrɔ wolo o denkɛ cɛ wɔɔrɔ ye a bɛɛ ye afɔ de ye. A ye muso wɔɔrɔ de furu a ye jeliba furu o ye buwa wolo u k'o ma ko jeliba buwa o y'a kɔnɔya fɔlɔ ye a ye sira furu sira ye buwa wolo a ye u k'o ma ko musokura buwa sira buwa a ye musokura furu musokura ye denkɛ kelen wolo a ye u k'o ma ko musokura buwa sira buwa jeliba buwa musokura ka buwa a ye ɲa furu ɲa ye kelen wolo a ye u k'o ma ŋolo u k'o ma ko ɲa ka ŋolo ka baraba furu baraba ye kelen wolo a ye u k'o ma ŋolo u k'o ma ko baraba ka ŋolo a ye kɛrɛ furu kɛrɛ ye kelen wolo a ye u k'o ma ko sere ka ŋolo masajan dun bɛ cɛ wɔɔrɔ nka cɛ duuru u wolola muso wolodo la cɛ duuru wolola muso wolodo la musokɔrɔba in de ye n'o ye awa ɲininka jeliba ka bɔ ye o de wolola cɛ duuru la a wolola don min na a wolodon tun b'a fa wolodon ye sabu a min da cɛ yɛrɛ a fa ma se k'o ɲɔgɔn dilan. Mɔrɔ a ye ŋɛɲɛkɔrɔ ka sɔn k'a sigiyɔrɔ bɔ k'a ka minɛnw sama ka bɔ a bolo k'a bɔ cɛ yɛrɛ k'a bila muso yɛrɛ o ye tile kelen ta ka d'o ma tile kelen tun b'o kɔnɔ ale tun bɛ sidibi bakari tun bɛ kɔrɔ kɛɲɛka masakɛ o ye nsanbilen ye ni maa min ka cɛya kɔrɔ b'a fɔ e delila ka se kalan fɔlɔ ka taa baro kɛ kalan k'a lajɛ wa i b'a fɔ aa cɛ tiɲɛ na hali n'a ma taa kalan i ti sɔn ka taa o a maloya b'i minɛ sabu n'i taara u b'i ka kulisi b'i la ka taafe siri la i bɛ t'i ka so ee ntanbilen ye siɲɛ wolonwula kɛ kalan a ye masakɛ o masakɛ sɔrɔ a ka siɲɛ a ka sɛ o sɛ a ye masakɛ o masakɛ sɔrɔ a y'i ka duloki kun kana i ka kulisi b'i la ka taafe siri la o dalen bɛ basa la tile kelen don n'o kana tile kelen saba filɛ ɔ ne wele ko yɛrɛ ye min ye sa o de ye nin ye ko tile kelen saba u jɛra ka baro kɛ cogo min na ko o dɔnniya bɛ jeli jate la ɛɛ musa ko ne kana bamakɔ ka na yɔrɔ o na se ka den wolo bɛ mɔgɔw k'o o dɔn k'o fara u ka dɔn ta kan sabu maa min ye baara kɛ a ka kan ni dɔn ye sabu i m'a kɛ foyi kama f'a ka dɔn de fo a yɛrɛ ɲini kun y'o de ye o de kosɔn ne ko ko cɛmanninw a y'a jija a ka cuwa ɲini n'i ye miliyari in bɛɛ lajɛlen k'i ta ye ni cuwa t'i la fu don i mana sa don min a daba la sabu maa t'i cuwa dɔn i ɲɔgɔn kɛmɛ sara cuwa t'o la dɔ sara k'i n'a ye don kɔ dɛ jɔn yɛrɛ tun a a an m'a dɔn dɛ ko yɔrɔ dɔ maa don dɛ o filɛ cuwa t'a sa cogo ye bi ta nin o ye cuwa t'a sa cogo ye tɔ wɛrɛ si tɛ cuwa t'a la dɔ sara don o kɔ ɛ cuwa t'i la o Bobu sabu mɔrɔ i ma foyi dilan o ɛ i bɛ ɲini minɛ i bɔra mɔgɔw na mɔgɔw m'a dɔn fɛn bɔr'i la i taara fara minnu kan i to a ma taa ye dugukolo bɛ meleke i to a tɛ fɔ baro la siɲɛ fila o tuma i ye cuwa sɔrɔ wa ɔ n'a fɔra musa lanpani kɔrɔlen jeli kamalen tun t'o si dɔn n k'a ɲɔgɔnna kɛmɛ caman bɛ yan miliyardɛriw bɛ yan nka maa b'u cuwa dɔn wa ayi ni maa min ɲɔgɔnna sɔrɔ i jɔra fɛn ba de la ɛ sanfara wolonwula n'a dugu fara wolonwula dara maa min kama ko mahamadu don aminata den ko kɛmɛ saba ni tɔ bi saba ni saba b'a la alikuranɛ hijibu maninkɛnɛ hɛrɛ ba wɔɔrɔ kɛmɛ wɔɔrɔ ni bi wɔɔrɔ ni wɔɔrɔ o bɛɛ lajɛlen bɛ kuma n'a kelen jɔ ye ɛ mun wɛrɛ o bɛ se k'a fɔ k'a ma sɔrɔ hali sini dɔnna don ko mahamadu ka diinɛ ye nin denw tɛ kelen ye bisimila an bɛ mun kɛ sisan o siɲɛ saba u ye baro kɛ kɛcogo min na aa musa mawo kulubali dikɔ an bɛna o ɲɛfɔ ɲɛfɛ b'o ɲɛfɔ a kɛra cogo min na ee n'i kɛra jeli ye aa ala anw ka jeliya kɔni kalan tuma ne ma se k'o ɲɛdɔn yɛrɛ o anw ka jeliya yɛrɛ kalan tuma de bɛnna nin juguya fasɔn in ma o a tun Man ka bɛn bi ma o. Walayi jeli jafe tun b'a fɛ a ka jeliya ka na ka kɛ don na don min de tɛ bi ye. Nka alhamdulilayi ala kulli shay kabiru an ye ala tanu sabula ka d'a kan dakuruɲɛ kelen min bɛ maa ɲɛ diɲɛ na k'i ɲɛ lahara n'an sera k'o kɛ o bɛ dɔ ɲɛ anw ye o kɔnɔ tɛ diɲɛ kɔni man di bilen. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Anw tile bɛnnen o ma ɔ an k'an jija o kɔnɔ sa. Sabu maa tile mana sokɛ mana bɛn bakɔrɔ ma i kan ka sokɛ sigi woro la. N'o y'an dan sa o tuma anw perdira sabu maa min mana mugu ci maa na bi i bɛ sa. O tile tɛmɛna o. An bɛ kodɔn tile bɛ nafolo ɲini tile de la kana sɔrɔ i ɲɔgɔnnaw k'i da. Munna barika ɲini i fa batuli ni i ba batuli de kana sɔrɔ i mansaw k'i da o la. Limaniya belebele don kana sɔrɔ k'i da o fana na. Mɔ dun kana sɔrɔ i filanw k'i da o la n'o y'i da o la u ye diɲɛ kɛ u ye diɲɛ u y'i da diɲɛ na ka t'i da lahara sabu maa bɛ jigin mɔ de ka lahara. E ɲɔgɔn mana da yɔrɔ e bɛ taa mun fɔ yen foyi foyi t'i bolo. O ko ala y'a kangari da fantanw ye k'a kana na diɲɛ so n'a nana diɲɛ so a bɛ nimisa. O ko cogo di miliyari tigi ti maa bila fantanya la maa min limaniyalen tɛ o de ye fantan ye maa min limaniya t'i la. Fantan tɛgɛ jɛ sabu e ti fɛn kɛ o fɛn t'i bolo diɲɛ na fɛn t'i bolo lahara. Bakarijan Jɛnɛba de Kɔnɛ Senkula kɔni tɛ mɔden Kɔnɛ a bɛ dugukolo finman n'a jɛman cɛ dɛ nka to a fila n'a bɛ k'an ɲɛnajɛ. A to a fila na koyi ani dɛgɛw dalen bɛ Segu. A y'a ka don de kɛ a da y'a ma ni da y'a don ye. Nsala oo tafara sɔrɔ ni k'a to dolomilen kɔlɔsi ye b'a la nkalon. Cɛbilen i ni kɔngɔ i ni sojɛriw bɛ di i ni sojɛriw nana dugukolo finman n'a jɛman cɛ ani bonkajuw dara dugukolo finman n'a jɛman cɛ ani gawalew dara dugukolo finman n'a jɛman cɛ. A ma bisimilahi arahamani kalan k'a si dɔn. Ale tun bɛ nɛgɛden ta si bolo de si dɔn. K'i ka kurusi sama ka bɔ i la ka taafe siri la a tun b'o de si dɔn. Cɛw cɛ jeliba ka bɔ Kulubali Sɛri Alayi Kulubali Bansi Mɔden Kulubali a bɛ dugukolo finman n'a jɛman cɛ. A n'a ka hɔrɔnmuso mumini nara jɔfɛ bɛɛ b'i da n'i bɔra i bɛ dugukolo ni san cɛ nka a taa mana mɛn don dɔ dugukolo fana bɛ yɛlɛ i fana sanfɛ jikɔ muso wɔɔrɔ tun bɛ Buwa fɛ muso wɔɔrɔ tun bɛ Bakarijan fɛ muso wɔɔrɔ tun bɛ Zanbilen fɛ u tulo bɛ ɲɔgɔn kan marifaw kan nɔ ɔ don kelen sa masasiw ka guwasuru kɔrɔ guwa kɔrɔ fɛ silamɛya kɛmɛ marifakala jɔlen bɛ yen a ye se ka kɛ nɛgɛ t'i don dɛ k'u ka nɛgɛden mana fili ma a bɛ si ma dɛ k'u ka nɛgɛ ti bin dugu ma o ayi a bada kɛmɛ bɛ guwa ni tilebi cɛ k'u ka nɛgɛ ti bin dugu ma koyi kɛmɛ bɛ guwa ni bayanfa cɛ k'u ka nɛgɛ kalannen don dɛ u ti bin dugu ma dɛ numu minnu b'o nɛgɛ tigɛ o numuw dafalen don u ka nɛgɛden ti bin dugu ma a bɛ si ɲɔ kɛɲɛka fɛ guwa ni kɛɲɛka cɛ marifa kɛmɛ jɔlen bɛ yen a n'a tigi Bakari fɛ a ka bulon 7 marifakala 700 bɛ yen u bɛɛ lajɛlen b'a kelen ni gari mugu ni nɛgɛden bɛ kolonso k'a to misi wolojɛba ka bulon kɔnɔ ni mugu ciko nana u bɛ marifa da sɔɔri mugu rɔ mugu ni nɛgɛ ɲaaminen don yala u bɛ jigin a kɔnɔ u bɛ marifa dugukolo ci dugu ma mugu bɛ ci saya bɛ kɛ Bakari ka bulon bɛ ci Zanbilen ka bulon bɛ ci Basala kɔrɔ ni kajo u tulo bɛ jɔlen bɛ ɲɔgɔn kan mugu fɛ ɔ don dɔ masalakaw fɛ yen tile kelen bɛ jɛnɛkɛ na baaraden ta ye guwasuru kɔrɔla cɛjuguyara sa u fa masajan n'a ka kɛmɛ muso wɔɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na kɛmɛ b'a kinin fɛ marifa jeliba ka bɔ n'a muso wɔɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na kɛmɛ b'a fana numan fɛ marifa sirabɔ bɛ ten Musokura ka buwa bɛ ten, ɲa ka ŋolo bɛ ten, sere ka ŋolo bɛ ten, baraba ka ŋolo bɛ ten, u cɛ wɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen n'u muso wɔɔrɔ wɔɔrɔ bɛ yen, marifa kelen bɛ k'a bɛɛ garidi. Jelikɛ cɛ 12, wɔɔrɔ in sigilen bɛ ni dabara de ye. Kabini masasi ma fɔ, kabini kulubali ma fɔ, kabini a bɛ fɔ cɛmanninw ma ko Dikɔ Maritini. U bɛ k'a tɔmɔ ka na se ninnu ma. A bɛ marifa min ya min wolo, marifa min ya min wolo, marifa min ya min wolo, min ya masa kɛ, min ya masa kɛ, jeliw bɛ k'a f'u ye tile bɛɛ. Jelikɛ kanjan kelen bɛ yen. O n'a ye jelikɛ k'a jamijanba kojugu ye, a fasalen bɛ a k'a ka jago jugu. Ko b'a wolo lɔ. A ye siran o ɲɛ koyi. Ni jelikɛ kanjan bɛ k'i bɔkori ngɔni kan, masasi ka kɔrɔ. Ani minnu bɛ ngɔni fɔ la cɛ duuru in, ko dɔw b'u tulo dɔ ka ngɔni dɔlen wala olu bɛ ka fɛn fɔ, olu bɛ ka fɛn fɔ. A kɛlen ka ngɔni ye, a bɛɛ lajɛlen ka ngɔni kunu. To! Koyi! Jeliba ka bɔ, a bɛ k'a wolo fa, a tɛ siran cɛ ɲɛ, sabu cɛ tɛ s'a kɔrɔ. A muso minnu sigilen bɛ, u yɛrɛ y'a dɔn cɛ tɛ s'a cɛ kɔrɔ. Ni jelikɛ kanjanba in, ɲɛnafin y'a minɛ, sitanɛ nɛgɛ y'a minɛ, kɛlɛ tigɛ nɛgɛ y'a minɛ, a sinna k'i to masalakaw ka nin gwaturu lafiyalenba in kɔrɔ. A bɛ ka bɔ ka ŋɔni fɔ, a sinna k'i to bɔ ka ŋɔni kan, k'i sɔnin fara fila pan ka t'o fili Bakarijan ka ŋɔni nɔ Segu. Ka sɔnin fara fila kɛ Bakarijan ŋɔni nɔ ye, ka se k'i pan ka bɔ yen ka na a nɔ na. Ɛ jeli, ɛ jeli. Kɛlɛ tigɛra, kɛlɛ tigɛra, kɛlɛ jugu tigɛra. Aa, bɔ ko jeli, i jeli, i ni juru. Jelikɛ, i ni juru. A ko bɔ ya. A ko ŋɔni bila. Ŋɔni bila. Jelikɛ ko ne ka ŋɔni bila. A ko e ka ŋɔni bila. Naamu. E ka maa min bɛ taa nin. Ne ko o ye Bamakɔ ye wa? Turamakan kabɛjɛ mɔden o ye Bamakɔ ye wa? Bamakɔ don ne e yɛrɛ fɔlɔ de. Ne sigilen bɛ ni nin ye, n dalen b'a la o. Muso bɛ fana den don k'o furu. Tarawele a barika wari la. Bakari Simaka kalu muso nana, kalu jɛman muso nana. I ɲɛ bɛ sefa kɔni dalen la. O y'a sɔrɔ a kɔrɔmuso nana. Walayi bilayi i bɛ dɔ ka baro la dɔ ɲɛnafin bɛ yen. Jelikɛ bɛ Bamakɔ yan. Jelikɛ bɛ Bamakɔ yan. Jelikɛ bɛ Bananba. O ye fɛn min ye, o ye to nin na de ye dɛ. Tiɲɛ. Senbaraw ka jamana tɛ wa? An bɛ Bananba, an bɛ senbaraw fɛ, an bɛ Bamakɔ, an bɛ senbaraw fɛ. Bamakɔ man di. I bɛ jatigila minɛ o ka diya, i bɛ du min kɔnɔ o ka diya. O kɔ sɛgɛn mana i minɛ Bamakɔ, i b'a fɔ ko silamɛ jamana tɛ koyi, parce que maa tɛ hinɛ maa na. Wari. Taa maa ɲɛ taa ɲɛ ɲuman kan dɛ, n'i taara ɲɛ kan, i b'a fɔ o tuma jamana in cogo ye nin ye wa? Ɔ nka n'i taara ɲɛ ɲuman kan, i b'a ɲɛ faamu dɛ. Taa maa yɔrɔ maa min ye hɔrɔn ye. Taa maa yɔrɔ maa min ye kadiri ye. Wari min dara dɛmɛ in kan, e y'a ɲini Musa de fɛ. E m'a ɲini Musa fɛ, n ko u y'a dɔn de, u y'a di i ma dɛmɛ in kan yan. Tiɲɛ. O ma ɲini Musa fɛ fɔlɔ koyi. Musa kɔni ye jeli gafe na. Nka nin wari min dilen bɛ Musa b'o di fɔlɔ dɛ. Ayi. An ka tɛmɛ ni baro ye, o t'a tiɲɛ o. Naamu. Jeli Sikɔrɔden. Fɛn fɔ Mamudu den dɛ. Fɛn fɔ Malado Jara den. A n'a terikɛ Kɔni Sankara. Bakari Simara. Baro sumana dɛ. Jeliba ka bɔ ko, a ko jeli ŋɔni bila. A ko ne ka ŋɔni bila. A ko e ka ŋɔni bila bari ne bɛ e ɲininka de. A y'a ŋɔni bila. A bɛ k'a bolokɔni mɔsi mɔsi jelikɛ. A ko jelikɛ, a ko nama ko mun ye e ɲɛ don ne nɔ de? Jelikɛ. An ka kuma ɲɔgɔn fɛ. Ne ko mun ye e ɲɛ don ne nɔ ka se nin hakɛ in ma de? Bakarijan wulila k'i sigi. A ko jelikɛ, a ko bɔ. E ni jelikɛ don wa? A ko baba e k'i jɔ dɔɔnin ba. Ɲɔgɔn ɲininka de. Ayi da. A ko jelikɛ, ne ko mun ye e ɲɛ don ne nɔ bi? Ɛ, a ko bɔn, ne ɲɛ ma don e rɔ, ne ɲɛ ma don e rɔ. Ayi, a ko ɲɛ dɔ tɛ se ka tɛmɛ ne ɲɛ koyi, jelikɛ. Jelikɛ, a ko mun ye e ɲɛ don ne nɔ? A jeliw ka parantuwaba min tɛ kuma don bɛɛ, o wulila k'i sigi. A ko kuma b'a fɛ ka dulɔ min sa dɛ. Bɔn, an ka kuma in n'i ka jelikɛ tɛ sa han. Sabu aw ka kuma in, maa bɛ ɲininka don kuma na. Mun kɛra? Aa, bɔn, ko jelikɛ cɛkɔrɔba, i k'i jɔ dɔɔnin ba, an ka ɲɔgɔn ɲininka yɔrɔ dɔ la a fɔla dɛ. Jelikɛ ko tɛ baasi ye. Ɔ, jelikɛ ja, jelikɛ ja, a ko mun ye e ɲɛ don ne nɔ? I tɛ kuma wa? Mun y'i ɲɛ don ne nɔ? Aa, masajan wulila k'i sigi. A ko e sina ka halisa kuma in cogo ma ɲa. Bɔn, e kɔni k'an jɔ dɔɔnin, nka a tɛna ɲɛ jɔli ma. N den, n den, a ko i ee, mun kɛra? N ko a b'i ni jeli de cɛ. I bɛ jeli kɛlɛ wa? A ka dabila, a ka dabila. A ko baba, e sika a faamuna wa? Baba, a se ka dabila o. Hey, jelikɛ, mun ye e ɲɛ don ne nɔ? Aa, jelikɛ cɛkɔrɔba ko i m'a ye, an na kuma nɔgɔmusow de, an bɛ kuma bamananmuso ma, bamanankɛ min den min ɲɔgɔn da finibolo la fɔlɔ, an bɛ kuma. Ɛ, mun don? Mun bɛ e ni jeli cɛ? A ko jeli ɲininka. N denkɛ, mun bɛ e ni jeliba ka bɔ cɛ? Ɛ, a ko jelikɛ cɛkɔrɔba, ɛ, tiɲɛ fɔ ma wusa nkalon tigɛ. Ne filila nkɔni de rɔ. Bɔ ko nkalon don. I ma fili nkalon, i ma fili nkɔni nɔ. An bɛ fili don dabɔ kama don. An y'a dɔn maa da bɛ fili su fɛ, i b'a fɔ mɔgɔ ma hali tile. Anw yɛrɛ y'a dɔn maa da bɛ fili tile fɛ, i b'a fɔ mɔgɔ ma hali su. E y'a nkɔni kala kunu wa? E y'a nkɔni kala sanko wa? Ne ye fili dɔn mun? Nin ye dabɔ kama ye. A ko n den, e filila nkɔni nɔ cogo di? A ko k'an to nkɔni fɔ la. Jelikɛ cɛkɔrɔba, ni n ko ma fili, n m'a ɲɛfɔ dɛ. Ne kɔni filila nkɔni na k'an to nkɔni fɔ la. Nkɔni fɔra fila tilara n na ka taa Segu, ka taa Bakarijan ka nkɔni fɔ. Hali o yɛrɛ ma mɛn a ka na, n y'a bila. Naamu. A ko e ya Bakarijan ka nkɔni fɔ yan wa? A ko e tɛ balawuma ye wa? Hey, aw jelidenw, n'a ma hakili sigi, a bɛ degun. Mun ye e don nin na? E dun yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ a tun bɛ dɛ. Nin ye dɔnkili min bɛ maa kɔnɔ, a da man go ye. Mun ye e to masasiw ka jamana kan, ko e bɛ taa Segu nkɔni fɔ yan? A t'a hakili sigi, a y'a hakili sigi. Ni fɛn min nɔgɔra, u b'a fɔ a y'a ko ji la, nka ji yɛrɛ fana nɔgɔ dun, o bɛ kun mun na? N'i y'a mɛn hɔrɔn dɛ, ɲamakala kamalen don. Hɔrɔn tɛ, hakili dɔ bɛ yen, i b'o ta, ɲamakala b'i bɔ a kan. Ni e yɛrɛ ɲamakalatɔ filila, ni e b'a fɔ k'i sisan. Sabali, i kana ko s'a ma. Bakari, tile kelen tigi don. Jeli bɛ ka bɔ, tile kelen tigi don. Mun bɛ e to uru se ɲɛ ma? A to sabali, bɛɛ bɔ, an y'a ɲini fɛ. N'i ye maa tolen ye a ka ko kelen fɔlɔ la, a bira a manko kan. I tɛ sabali, an ka nin ban. Ɛɛ, masajan ko nin banna. Ɛɛ, bɔ, an ka nin ban. Denkɛ ni fayara, e k'a to yen, e k'a dabila. I ka to jeli y'a ka nkɔni fɔ, nkɔni bilali sisan cɛ. A bɛ ka fɛn min d'an ni k'an y'a dɔn dɛ, aw niw bɛ balo nkɔni de la. Cɛ ka nkɔni ka di, i to a ka nkɔni fɔ. Ɛɛ, bɔ, ko nin bolo nkɔni na wa? A ko hɔn, sira duman n b'a fɔ a tɛ nkɔni fɔ, komi n tɛ e kɛɲɛ, n fa de y'i ye. I bɛ dɔn n ka kuma. Ɔ, ko ne m'a fɔ i tɛ kuma minɛ, nka nin ka nkɔni fɔ, o de ka di ne fana ye. A ko a bɛ nkɔni fɔ, nka a t'a fɔ bi, a t'a fɔ sini, a t'a fɔ sinikɛnɛ. Jelikɛ, i bɛ nkɔni fɔ, ne fa ko ten, i bɛ nkɔni fɔ sa minɛ, nka n bɛ nkɔni fɔ don f'i ye. Alamisa nata kunɲɔgɔn, i bɛ taa nkɔni fɔ n kalama. Ɛɛ, cogo di? I ye ye Bakari ka nkɔni min fɔ, Bakari y'a ka marifa d'i ma alamisa nata in kunɲɔgɔn kala ma. Marifa ti di marifa ti kɔnɔ. Ne y'a Bakari n'a ka marifa d'i ma alamisa nata in kunɲɔgɔn kala ma. O tuma i bɛ taa nkɔni fɔ n kala ma, nka yan tɛ bilen. Mun y'a to e bɛ Bakari ka nkɔni fɔ ne kɔrɔ? Bakari ka tile kelen ka fisa ne ta ye wa? Masajan y'a kunkolo minɛ. Ee, a ko ne ka du cira. Ee, ne ka du cira. Aa, ne ka du cira. E bɔ. Bɔ. Ja e tɛ ko dɔn nin. Naloma. Ja e nɔkamuso den e tɛ ko dɔn. E ye mun masi ye? E ye tile kelen tigi. Bakarijan tile kelen tigi. E bɛ Bakarijan ka tile kelen de ni jeliw la k'i sigilen to ga kɔrɔ. E m'a dɔn k'a fɔ e tɛ fɛn dɔn. Ni nin fasɔn b'i mɔ n'a kɛlɛ b'i mɔ, i bɛ taa ɲɛɲini fɔlɔ de k'a si dɔn. N'i bɛ s'a kɔrɔ wali i tɛ s'a kɔrɔ. E bɛ se k'i sigilen to ga kɔrɔ yan. Jeliw ni hɔrɔn bɛɛ lajɛlen na ka Bakarijan ka marifa ɲini. Ee! N den, ne ka yɔrɔ tiɲɛna. Ne y'a denkɛ cɛ wɔɔrɔ ne wɔɔrɔ wolo, ne Masajan y'a denkɛ cɛ wɔɔrɔ wolo. Cɛ duuru in kɛra jaga ye. Muso woloden cɛ wololen o kɛra mun cɛ duuru ye. E kelen kɛra sita ye. Ɔ e fana ma kɛ tigaforo bɛ tigaju kelen ye sa wa? N'i y'o tigaju kelen bɔ ka ban tigaforo lankolonyana. Nin tɛ ne ka jamana tiɲɛnen ye sa wa? Mun y'a to e ye nin kɛ? E tun tɛ taa ɲɛɲini fɔlɔ i ka to ka baara kɛ. Aa, ne ka du tiɲɛna, ne ka jamana tiɲɛna, ne kɛra cɛkɔrɔba ye kojugu ye. Ne kɛra maatigi mantan sa. Ɛɛ cɛ, ko bɔra a la sa dɛ. Ko bɔra a la sa dɛ. A da ye nin ye. Ayiwa, musow, musow, ne jeli gafe t'u bila aw la gansanw. Ɔ e ka baara natɔ filɛ sa. Bɔba n'o ye deniba ye, a sinna ka wuli ka taa yɔrɔ mayɔrɔ ka yɔrɔ mayɔrɔ kɛ, a bɛ k'i bolo fila d'a kɔ, a bɛ k'a bolo fila d'a kɔ, a bolo fila a bɛ k'o ta k'o d'a kɔfɛ. A y'o d'a kɔfɛ jɔn ye? A cɛ. Sabu a bɛna kuma a cɛ fɛ. A sinna ka n'i sonsori ka bolo fila min dalen bɛ kɔfɛ k'o jira a cɛ la. A ko jeliw, a ye kuma n ka sotigi fɛ dɛ, ko ne b'a f'i man dɛ, n b'a fɛ ka kuma a fɛ, a kana taa mɔ baasi ye. Jeli ko ngolo saba fɔ de, seli ni ala ye dun kɔrɔ, bubu ka saga mɛ, san saga mɛ, minnu sɔma, yila sɔma, ka tabali sɔma, ka tabali mɔ jɔ kana sɔma hɔlɔ mɔ de, i ka hɔrɔnmuso kɔrɔba b'a fɛ ka kuma i fɛ. A ko jeli, a ye to a ka kuma. A ko makɛ, i sen jɔ i bolo jɔ. Ɔ n ko ne jɛfɛ ko nin yɔrɔ in yɛrɛ sa. Hɔrɔnmuso k'i bolo d'a kɔfɛ ka taa kuma a cɛ fɛ. Ne ko n ko o de ye den wolo isini ye. Muso o muso b'o kɛ, e den ti to kɔfɛ. Nka muso o muso t'o kɛ, e den ti ɲɛfɛla sɔrɔ. Fo n'a den bɔra cɛ yɛrɛ la, fa yɛrɛ la. Sabu Ala bɛ fa dɔw ka juru sara, u ka sɛgɛn Ala b'o juru sara, o bɛ kɛ den ɲuman ye. O kɔ muso o muso t'a bolo fila d'a kɔfɛ ka kuma a cɛ ye, k'i majigin a cɛ ye, o tɛ ɲɛfɛ den wolo. A t'a wolo, a t'a wolo, Ala t'a d'a ma, a t'a wolo. I bɛ fɛn wolo min ni cɛmanninw bɔlen bɛ ɲɔgɔn fɛ. Se b'a la, bolo b'a la, kunkolo b'a la. A bɛ kulusi fana don. Nka kulusi in bɛ mun ye sutura de ye, kɔnɔ tɛ kulusi t'a la dɛ, fɛn t'a ka kulusi jukɔrɔ. Kulusi dabɔ kun ye cɛw sutura de ye. O kɔ cɛbakɔrɔ kulusitigi man ca o. Den wolo isini, den wolo isini, den wolo isini, a tiɲɛna. Fabrication tiɲɛna, fabrika fabrika bɛ ka bɔ dɛ, k'a a minɛ tiɲɛnen don dɛ. Muso ka den wolo isini filɛ ye, k'i bolo fila ta k'a da i kɔfɛ ka taa kuma i cɛ fɛ, i sen jɔ i bolo jɔ, n b'a fɛ ka kuma i fɛ. Aw ma nin hɔrɔnmuso in ka baara ye sa wa? Naamu. Makɛ, n ka kuma wa? A ko kuma. Makɛ, i ye kuma min fɔ bɔ, i ye tiɲɛ de fɔ a ye. Bɔ, e k'i sigi to gakɔrɔ yan ka Bakarijan ka marifa nin jeliw la, n'an k'i ye ko ɲuman kɛ, i ma ko ɲuman kɛ, sabu i t'a wololo ko dɔn. I tun kan ka taa ɲɛɲini fɔlɔ. Bɔ, n'i y'a ɲɛ sɔrɔ tuma min, i bɛ min fɔ, i n'o fɔ. Nka makɛ, ne ka sotigi. Yo, an n'an ka nimɔrɔ fɔlɔ bɛ ɲɔgɔn na, n'o ye cɛ saba ka baro ye. Aramalayi Musa, Aramalayi Musa, Kulubali Diko. Musa in n'o ye deniba ye, a ko makɛ nkɔni in fɔlen, an bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ ko nkɔni jugu fɔra an bɛ maa fila ni ɲɔgɔn cɛ, a bɛ datigi jeliw de bɛ gɔ in kɔrɔ, bamananmuso minnu bɛ ɲangara dɔnkili da, u de bɛ gɔ in kɔrɔ. Ni buwa ma kuma sisan, sinon e b'a mɛn ɲangara dɔnkili la ko deniba ka bɔ k'i ni sura baro, ko Bakari nin yɔrɔ nkɔni fɔra e ka masakɛ ba kɔrɔ, ko ko ma bɔ a la, i ni siran. Bamananmuso dɔnkilidalaw b'a fɔ su in na, maa bɛ siran fɛn min ye diɲɛ na, cuwa don. Maa kan ka fɛn min ɲini diɲɛ na fana, o ye cuwa ye, nka sira cuwa juguman ye. O ye tiɲɛ. O tuma makɛ bɔ k'i sigi o yɔrɔnin bɛɛ ka Bakari ka marifa nin kɔ in kɔrɔ, a ma diya an si ye. Nka makɛ, ni ko min kɛra ka ban, a kɛra dɛ. Bɔ, e ni Bakari tɛ ɲɔgɔn na o alamisa nata in kunɲɔgɔn, e ni Bakari tɛ ɲɔgɔn na. I ba ye ne min ye ani Bakari ba, n'o ye Jɛnɛba ye, ne ni Jɛnɛba de bɛ ɲɔgɔn na alamisa nata in kunɲɔgɔn. Ni Bakari ba ka tafe ɲɛna ka tɛmɛ ne ta kan, ne yɛrɛ ka tafe kan, Bakari tɛ se e la bɔ. Ne fana ka tafe ɲɛna ka tɛmɛ Bakari ba ka tafe kan. I bɛ fɛn jira Bakari la alamisa nata in kunɲɔgɔn, fo a mana kɛ hɛrɛ ye. Jeli ko musow ba, mun kɛra de? E jɛnna diɲɛ cɛ bɛɛ lajɛlen kɔ k'i wasa don i cɛ de la kan, o de kosɔn i ye si t'a bolo, o de kosɔn i den sera cɛw la. E ka tafe ma kɛ drapeau ye ka dulon cɛ bɛ ka dilan kun na dɛrɛ. Ayi, i y'a to Ala ye, k'a to Ala kira ye, k'a to i cɛ ye. Mun na e den tɛ barika di? An sigilen bɛ n'o ye alamisa nata in kunɲɔgɔn, an dalen b'a la k'a fɔ i ka wolo tigɛ gansan ye. E kana fɔ anw ye ko e de ni e ka tafe, o ni Bakari ba ka tafe de bɛ kɛlɛ la alamisa nata in kunɲɔgɔn. Musow ba, e y'o fɔ, o diyara anw ye fo ka dan tɛmɛ, sabu an b'a dɔn tafe de bɛ baara kɛ alamisa nata in kunɲɔgɔn. Cɛfini bɛ ninnu kana dɛ, nka bɛɛ b'i ba bolo alamisa nata in kunɲɔgɔn. Musow ba, wuli k'i jɔ, i ye hɔrɔn kuma fɔ. Musow ba, an dar'i la, sabula ka d'a kan i den wolo ni bi cɛ, maa ma s'a kɔrɔ. Musow, ne de y'a nin fɔ wa? Ne de y'a nin fɔ. Jeli dafe da ka bon, jeli dafe da ka jan, foyi ma a da jɛnɛ ni kuma tɛ. O tuma ne de y'a nin fɔ, n ko hɔrɔnmusow de y'a nin fɔ k'u de ka tafew bɛ ɲɔgɔn na alamisa nata in kun. Ne de y'a fɔ wa? K'u dalen b'u ka tafew la, o de y'a to, o de y'a to u kumana nin yɔrɔ in kan. Dusukasi ma anw fa wa? Sabu o don musow tɛ Ala dɔn, u tɛ Ala kira dɔn, k'u tun b'u cɛw dɔn. Anw ka musow filɛ nin ye, alikuranɛ hijibu maninkɛ bɛ b'u kun na, haya 6660 dalen b'u kun na, u ye Ala dɔn, u ye Ala kira dɔn, k'u t'u cɛw dɔn. O kosɔn denw tora kɔfɛ, denw tora kɔfɛ, u tɛ dɔwɛrɛ ɲɛ murujala ɲimi kɔ. Wolo kun tun ye mun ye de? Ka den wolo a k'i ta. Aw ye denw wolo, aw denw dɛsɛra a kɔrɔ. O tuma wolo ye mun ye? Mɔrɔrɔrɔrɔ, ne tun t'a fɛ ne tile ka bɛn nin ma. Of, jelikɛ ko a ma ban wa? Baro yɛrɛ nege bɔra a kɛbaaw la sa, janko anw jeli kamalenw. Ee, kuma wala kuma, i y'a dɔ fɔ sa dɛrɛ, fa donna kuma nɔ sa dɛrɛ, kuma ye dulɔ min sa dɛrɛ. Segu Bakari wa, o ka marifa nin na alamisa nata in kunɲɔgɔn, aa, o de na jeli kamalen minɛ fana y'a ko sɔrɔ dɛ. E ye jeliw dan. Kulubali, aw ni tile. Masa mɔden, aw ni tile. Masakɛ ye denw, aw ni tile. Aa, deni bɛ ka bɔ i kuma na sa dɛ. Bamananmusow ma bamanankɛ min ɲɔgɔn da farikolo la, i ye kuma ban sa dɛ. Ni bɛ fɔ cogo di? Ni bɛ lakale cogo di? N ma nin kɛ t'a rɔ. Alamisa nata in kunɲɔgɔn man di dɛ. Sukasi bɛna kɛ sisan, saya bɛ kɛ sisan, saya tali ma. Of, an tile ko tiɲɛna. Lɔgɔmaya kelen ya mɔgɔw tile dɔ fana nin don in na sa, ka taa tile tɔ kɛ ten, kuma tɛ yen, baro tɛ yen. Jelikɛ cɛkɔrɔba in kɔni bɛ to k'a fɔ ŋolo saba mɔden, y'an tilen ko cɛjuguya dɛrɛ. Seri ni Ala ye bɔnsɔn, i y'an tilen ko cɛjuguya dɛrɛ. Bansi mɔden, e y'anw tilen ko juguya dɛrɛ. I ye dakuruya kelen k'an ka tile dɔ fana, an b'a kɛ cogo di sa? Nin bɛ kɛ di? Bɔn, Kulubali, alamisa nata in kunɲɔgɔn bɛ kɛ cogo di? I na se ka fiyɛrɛ bɔ jeliw la wa? Naamu. A muso jɛmanba n'u sigilen b'a kɛrɛfɛ f'u ɲɛ kelen bɛ to ka walaka walaka. Musonin ncinin na to k'a fɔ Kulubali i ni ce. Kulubali i ni ce. Musonin ncinin bɛ tilen ten. Kulubali i ni ce. Kulubali i ni ce. A bɛ to k'a senkɔni kuma minɛ. Ne ko mun y'i masaya de? A b'a fɔ n ka marifa. Jeliw b'a fɔ o tɛ nkalon ye. Ɛɛ sani marifa k'e masaya ko a y'i bɛnba fɔlɔ masaya k'i mɔkɛ masaya k'i fa masaya o ka masala sigi k'e wolo marifa ma kɛ fitɛ ŋɔli ye o marifa kelen labanna k'e yɛrɛ fana deni bɛ ka bɔ masaya ni e ko marifaw y'i masaya o tɛ nkalon ye dɛrɛ. Ee u ye tile tɔ kɛ ten kuma tɛ yen jelikɛ bɛ to ka miiri a b'a fɔ su kora u donna bulonba in kɔnɔ muso jɛmanba ninnu ka gwadaw kurun wɔɔrɔ wɔɔrɔ in bɛ gwadanin bɛɛ bolo u bɛna ka na don bulon kɔnɔ ani su ani su ani su jeliba i b'a fɔ masakɛdenw ye ko an nan'u ka sufɛ baro la aa jeli ko kelen ni sa a bɛ se k'a sigi an b'an ɲɛkisɛw jɔ ɲɔgɔn na sabu hɔrɔnmuso ɲuman cɛ k'a filɛ o ka fisa n'o tɛ kɔni baro t'an fɛ yan dɛ kuma fɔra ka ban ka ban kuma banna fo ka taa alamisa nata in kunɲɔgɔn tɛmɛ sa kuma t'anw fɛ yan bilen sabu fɛn min dalen bɛ niw niw tiɲɛni don kɛlɛmasaw ka kɛlɛ bɛ di o janko tile kelen fila bilalen ɲɔgɔn na tile kelen fila bilalen ɲɔgɔn na ko olu bɛ kɛlɛ jama ni hɛrɛ dɔgɔyara muso yɛ dɔɔnin sigi jeliba wa o tuma so kɔnɔna muso sutura ka tɛmɛ kɛnɛma la kan wa anw bɛ don sa dɛ e k'a ye n ko silamɛjugu de tun bɛ ninnu na u sinna ka taama u taara ka t'u da u sira ten dugu jɛra u nana bulon kɔnɔ ka sɔgɔma daraka tulon don mugu san saba cira masa ka bolo naani nana ka gwa kɛɲɛka tiɲɛ k'a tilebi tiɲɛ k'a bayanfa tiɲɛ k'a kɔrɔ tiɲɛ u jɔra u wara kaban woloba nana ka na da masajan sigira a musow sigira deniba ka buwɔ nana sigi deniba ka buwɔ dɔgɔw nana sabu an b'a fɔ u tɔw ma ko tɔw o ko maa ye maa fila ye masajan deniba ka buwɔ a tɔ ye tɔw ye an nɔ tɛ dɛ u b'a dɔn a k'u ye i ma fɛn min ɲini ka bila i den ɲɛ a b'o de sɔrɔ yen fɛn tɛ fɛn fila ye wa i n'a kɛ i den ye wali i n'a k'a la n'i y'a k'a ye a bɛ taa ɲɛfɛ nka n'i y'a k'i den la a bɛ to kɔfɛ. Aa jafe. Ɛɛ sɛrɛ. Namusa. U sigira o don jeli sigida ma saba bɛ yen i ni min ka kan to dun ɲɔgɔn fɛ o se to dun kuma na dɛ. Ayi se. Cila jeli bɛ yen min bɛ taa cilaw fɔ jamana kɔ kan he o ye jeli jugu ye min ka jugu o fana ye o ye min bɛ t'i mantɔ kɛlɛ fɛ kɛlɛ fɛ ye. Naamu. Deniba ka buwɔ a mago yɛrɛ jeli jumɛn na sisan cilafɔ jeli. Naamu. A ye jeliw filɛ tiɲɛ ka taa k'u filɛ tiɲɛ ka segin. Aa Musa Mawo. I tulo ma jɔ. Jaramusow den i tulo ma jɔ. Maladon de wa? Ba maladon den kɔni i tulo ma jɔ. Kulubaliw ni jaraw. Kabi kunu an bɛ nɔkunni min nɔfɛ hali bi an b'o nɔfɛ dɛ an t'a nɔ bila f'a ka a tigi k'a tigi ye. Aa. Kɛlɛtigi jo mugutigi jo wa waritigi yɛrɛ jo koyi mɔrɔ kila min fa da maahu jɔka waritigi waritigiya de ye julankolonya ye waritigi bonya koyi ala ta tɛmɛnen kɔ fɛn wɛrɛ bɛ yen wariko kɔ wa ale yɛrɛ ye diɲɛ ko da ka ko kɛ naani de ye o ala ko ala ko sumako nafoloko musoko ko ye ko naani in de ye o ee a y'a jeliw filɛ ka taa ka jeliw filɛ ka na jelikɛ kelen bɛ a y'i bolo sɛbɛn ko cɛ cɛ ee jelikɛ o O y'i bolo da disi la, a ko ne wa? A ko e ka t'i labɛn so kɔnɔ ka na n b'i bila ka taa Segu. I bɛ taa fɔ Bakari ye. Ko ne jeliba ka bɔ ko kunun y'a ka marifa ni jeliw la. N bɛ dɔn a janya ye dɔɔni. Alamisa nata in kun an ka ɲɔgɔn kunbɛn kalama ye. N t'a fɛ ka maa malo i ka denbaya cɛ rɔ. Marifa ti nin marifa tigi kɔ dɛ. Ko n y'a n'a ka marifa ni jeli kamalen sigilen na min bɛ nkɔni fɔ. E ka jeli e ka hɔrɔn wɛrɛ ka nkɔni fɔ ne ka e ma dɔn e ma ne filɛ jelikɛ jelikɛ o sina ka jelikɛ he jelikɛ ne ko mun ye e ɲɛ don ne na Bakari ka marifa alamisa nata in kun n y'a nin na. Aa ɛ Bakari simana nkɔni kumana sa dɛ. A da ye nin ye ni wulu tɛna bɛɛ da wolo a bɛ da kabani de woloden mɔ i bolo dɛ. O ye wulu ka bɛɛ da wolo ye. Ɛɛ tiɲɛ jelikɛ ko ne wa ko ɔhɔn a ko ne wa ko ɔhɔn a ko ne ka taa ci fɔ a ko e bɛ taa ci fɔ a ko e ye ne n'o de kɛɲɛ a ko ɔhɔn n sɔnna ne sɔnna. O don a ye nin jeli min ci nin jeli in ye ko dɔn cogo min nin jeli in ka farin farin cogo min na dan t'o la a b'a jeli in ka farinya ye sisan a wulila ɔ jeli minnu bɛ baro kɛ masakɛ fɛ tan jeli tɔw minnu bɛ so kɔnɔ u fana bɛ k'a jate bɔ komi nin jeli minnu fana bɛ baro kɛ masakɛ fɛ o b'u ɲɛ a taara jeliw ka karangaba kɔnɔ tan warala juruja in jɔlen bɛ ka taa jeliw bɛ kumakala la dɔw bɛ nkɔnikala la jelimuso dɔw bɛ so wele la dɔw bɛ waye wele la jeliya yɛrɛ kala hɔrɔnya yɛrɛ kala u bɛ k'a di ɲɔgɔn ma leçon u bɛ k'a kɛ ɲɔgɔn kun jelikɛ cɛkɔrɔba in nana u bɛɛ y'u mantɔ ani tile ɛ faama jeli faama ka kɛnɛ dɛ kɔni hɛrɛ bɛ a ka di wa a ko ne bɛna taa tile 3 dugu taa la faama y'an ci Segu o ko ka di wa a ko a ka di n pɔtɔ aa o tɛ ko duman ye wa ko cogo di kunun kuma tɛ wa Bakari ka marifa nin na kunun ne cilalen don n ka taa fɔ a ye a k'i labɛn yanni alamisa nata in kunɲɔgɔn cɛ kana kun kala ma a bɛ minɛ ɔ n'a y'a ɲininka k'a ka di n b'a fɔ a ka di n pɔtɔ yanni alamisa nata in ka di nka alamisa nata in kunɲɔgɔn man di dɛ a se bɛ ala ye jeli bɛ bɔ a rɔ a se bɛ ala ye jeli tɛ bɔ a rɔ dɛ sabu nɛgɛden tɛ ɲini jugu dɔn o ko nin tɛ ko duman ye ko n b'a fɔ ten a y'a ka minɛn ta a y'a ka jeliya minɛn ta k'a ka gbɛsɛ cɛjugu ta k'a ka tiriku cɛjugu ta jatigi tɛ se n'a ye o bɛɛ lajɛlen ta a nana a bɛna waati min sokɛ kunbaba jɔra fɛrɛkɛnɛ na k'a makɔnɔ wɔ fɛ a natɔ a bɛna ka miiri aa nka jeliw ka wusa ɲɔgɔn ye koyi jeliw ka wusa ɲɔgɔn ye koyi Bakari ka marifa bɛ nin jeli kamalen min na fana o fana n'a ye jeliw bɔ sa dɛ fo ka tɛmɛ jeliw kan ɔ ne ma kɛ ciladen ye sa wa safɛ foyi tɛ ne ye bilen ci la kɔ sa ne de kɛra ciladen ye sa ka taa jeli ɲɔgɔn ka ci ɲɛnabɔ k'a ka fɛn ɲini ka n'a d'a ma ne ma k'o jeli ye sa wa nka kodɔn min bɛ ne na ni ne ta sera ka k'a fu ye o b'a sɔrɔ ne fana hinɛ na n kun de la n bɛ fɛn da bɔ kan sisan n fana bɛ dɔ sɔrɔ a rɔ naamu a bɛ ka miiri o la ka na a bɛ ka miiri o la ka na a nana waati min a y'i sen sɔri nɛgɛsen rɔ a ma bɔgɔ filɛ k'a yɛlɛn k'i sigi so kan a ma bɔgɔ filɛ a sigira so kan waati min sa a y'i kunkolo kɔrɔta a ko bɔgɔ i ɲɛ kɔrɔta i ka n filɛ ŋolo sama mɔden i ɲɛ kelen kɔrɔta i ka ne mɔ filɛ surokolo ni ɲɛkolo barabangolo kɔyɔ sɛɲɛ kɔyɔ mamunu dunkɔrɔ ni baji sɛnɛ ale ye masa Bakari ni masa Sɛfana mɔden i kunkolo kɔrɔta i ka ne lajɛ bayiden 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 nɔgɔmusow de bamananmusow ma bamanankan min ɲɔgɔn finikolo lajɛ i ɲɛ kɔrɔta i ka lajɛ i b'i kun biri mun na de i ɲɛ kɔrɔta i ka ne lajɛ wɔya maa fa ɲɛ in kɔrɔta k'a lajɛ a ko kunu e y'a kuma min fɔ ni masala bɛɛ lajɛlen y'a mɛn sisan i ko ne ma ne ka taa labɛn i bɛ ne bila ka taa Segu i bɛ sɔn ka segin kuma in nɔ k'a mɛn wa a ko mun bɛ n bali ka sagara de ne ko i ma i ka t'i labɛn i ka taa Segu i bɛ Bakari ɲini k'a y'i ɲɛna i b'a fɔ a ye ko ne deliba ka bɔ ko kunu baro jara n y'a ka marifa ni jeli kamalen na n ti maa malo i ka so an ka ɲɔgɔn kunbɛn kala ma alamisa nata in kunɲɔgɔn sɔgɔma a n'a ka marifa ni ne de jeli la ne y'o de fɔ e ye o awa ko t'i sigi nɔ na dɛ hɔrɔnkɛ jinɛ ci la k'i bɛ se ka wuli ka ne bilasira k'a fɔ ko e jelikɛ komi aw yɛrɛ jeliw ye a ye se kow dilan ko la o kɔni ka kuma in dan tɛmɛna dɛ o ye ka kuma fɔ ka sira ka taa fɔ ko ɲɛ kɔfɛ hɔrɔnkɛ tinɛ ci la k'i bɛ ne bilasira to yen nɔ ne de b'a dɔn e b'a fɛ ka wuli ka ne bilasira dɛ hɔrɔn t'i bilasira. Wo y'i k'a kɔrɔta a ko baba fa y'a laminɛ a ko e ye jelikɛ ka kuma mɛn wa Ba ko n y'a mɛn, n ma min kɛ tɛmɛ i kan. A ko jelikɛ, a ko naamu. A ko e wolo ni bi cɛ, e delila k'a mɛn fɔlɔ ko ne ye maa ci la k'i bilasira wa? A ko ayi. E ka cila fɔlɔ tɛ nin ye. E yɛrɛ, ne ye e ci la, ne delila ka wuli k'i bilasira wa? A ko ayi. A ko mun na e ko ne b'a fɛ ka labɛn ka wuli k'e bilasira? O kɔrɔ ye ko ni ne ye nin kuma in min fɔ Bakari ye, ne sera n'o kuma ye sa ka e bilasira wa? E yɛrɛ ye min kɛ a ka jugu jeli kan kɔni fɔ ye. Ne ko ne b'a fɛ k'e ɲininka, tile kelen joli bɛ jamana in kan yan? A ko tile kelen. A ko a bɛ e bɔ ka na, a bɛ Bakari ka na, a bɛ Zanbilen ka na. A ko n'i taara Bakari ka ci fɔ a ye, jelikɛ, n'i taara Bakari ka ci fɔ a ye, ka tɛmɛ ka taa fɔ Zanbilen ko ne ko alamisa nata in kunɲɔgɔn, an ka ɲɔgɔn kunbɛn Kalamakɔrɔ, n y'o ka marifa nin e yɛrɛ la. Mama ba a kuma banna. Ɔ, baro in filɛ nin ye. Baro in de ye nin ye sisan. Nsan nin don yɔrɔ ni jeli in de y'a kɛ. Nka jelikɛ ko fo fɛ jahiliya kun ye bɔnɛ ka bɔ yɔrɔ ye. Bon, bɔnɛ ma bɔ yɔrɔ sa. A bɔra la. N fana nin yɔrɔ sɔrɔla sa. Nin de ye dugutaa ɲuman ye. Ɔ, masajan ko nin ye dugutaa ɲuman ye. Jahiliya kun ye bɔnɛ ka bɔ yɔrɔ ye. Nka ne ka jama nin ma ci sa wa? Fɔlɔ in yɛrɛ, ne bɛ Ala deli o ban cogo la, jango ka taa se nin fana min bilalen fila rɔ. E bɔ, nin bɛ kɛ cogo di? E kelen min nin kɛlɛ saba in kɛ cogo di? Ne hakili la e tilalen tɛ fɔlɔ in na. Bɔn, mun y'i sɔrɔ? Ɛ bɔn, fadenw de y'i ɲɛɲini wa? Bɔn, sarakaw de ye e bila wa? Ni e bɛ nin kuma fasɔn ninnu fɔ tan, yali kuma ninnu i b'u fɔ, i b'u b'o kalama? A ko baba, ko naamu. A ko saya ye joli de ye? A fɔ Bakari ni Zanbilen bɛna se ka jɛ ka ne fa? N ko kelen de bɛ n fa. Saya ye kelen de ye koyi, fila tɛ koyi baba. Ni Ala y'u fila bɛɛ fana di ne ma don, ne b'u fa. O kɛlɛ bɛ kɛ cogo di? Kɛlɛ bɛ kɛ maa fa de ye. I mana se min na, i b'o fa. N'a fana ser'i la, a b'i fa. An ka kuma in bila yan baba. Fa ko a banna. Ba in wulila, a nana, a ko makɛ, ne y'a fɔ e ye dɛ, ne ka sotigi bɔ y'a fɔ cogo min, o don koyi, tafe de bɛ nin bɛɛ ɲɛnabɔ koyi. Bɔ, baara in bannen don koyi. Ntanbilen ba ka tafe, Bakari ba ka tafe, e yɛrɛ bɔ ba ka tafe, tafe saba tɔtɔ filɛ ɲɔgɔn lebu. An k'an sigi, an k'an tulo majɔ. Tafe saba in maa kɛlɛ kɛ min ma se, jeliw tɛna dɔ f'o ye. Kabako. Ni muso jugu don, n'a den ya kɛlɛ jɔ la tan, a bɛ ɲɛgɛnɛkɛ ko naani kɛ. A bɛ wuli ka ɲɛgɛnɛkɛ ko naani kɛ sisan sisan sisan. I den ka kɛlɛkɛ kuma o fɔlen i ye, a bɛ ko ni bilakoro bɛ taa ji kɛnɛ kan, pɔnpe dayɛlɛlen don, ɲɛgɛnɛ bɛ kɛ sisan. Nka muso ɲuman, a b'a dɔn a gundo b'a bolo, sabu o don u kalennen don n'u sinbara fila ye u denw ye. N bɛ sin in ta k'a don i da, nka n'i fa tɛ, maa wɛrɛ tɛ da sin in kan bilen dɛ. O de b'u denw ta kɛlɛ fɛ k'u sɛgɛn ka na. Muso bɛɛ bɛ se ka nɛgɛ haya bɔ, fo muso sɔnjugu. Muso sɔnjugu tɛ se k'a bɔ. O cogo. N'i ye kalen ta, n'i ye cɛ wɛrɛ ɲini, ni i den nɛgɛdenw b'a tila de. Dɔw bɛ taa n'a tulo fura ye, dɔw bɛ taa n'a kunkolo ye, dɔw b'a ɲɛ wo bɔ, dɔw bɛ taa ntɔrɔ tigɛ ka bɔ a la, a bɛ sa. I tɛ hali a y'i ɲɛna, a bɛ to kɛlɛ gɔngɔrɔ. Nka ni cɛ wɛrɛ ma da i sin kan, i b'a fo dɔrɔn, i b'a ka cɛgana fana reçoit, i b'a ka cɛgana bisimila. Muso b'o wusaya sanu nin de ye a la, sabu tafew bɛ baara kɛ. Kɛlɛ n'i ye kɛlɛ ye, kɛlɛ dabɔra. Jeli ko Kulubali ka tile hɛrɛ ani sokɛ tɛmɛna n banko. Ɛ, tile tɔ taama sira, dugu jɛra, a taamana a sira, dugu jɛra, misibɔ tile bɛ dafa a donna Segu. Cɛsigiyɔrɔ cɛsigiyɔrɔw de bɛ yen. O cɛsigiyɔrɔ cɛsigiyɔrɔ, i bɛ se ka taa maa 20 sɔrɔ, u bɛɛ bɛ koli dulɔ la, dulɔ ji kolen, nkunanji kolen, a bɛɛ fiɲɛ sigilen bɛ. U mana na, dɔw ni sinsinna bere bɛ ɲɔgɔn na, dɔw ni tama bɛ ɲɔgɔn na, muruja dalen bɛ dɔw kɛrɛfɛ, farankelenba filaba bɛ dɔw kun na, bamada bɛ dɔw kun na, kulusi bilen, duloki bilen, a masakɛlamaw nɛgɛkɔlɔsi bila u kana ka sanu sen kelen don u tulo rɔ, ka woroworoba bila u bolo la. Yɔrɔ n'i y'o ye, o ye masakɛ ye. Nka masakɛ ni masantan bɛɛ ɲaaminen bɛ, a bɛɛ bɛ min kɛ sisan. Jɛgɛ ni sokɛ ɲɛnama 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 nana, a sera cɛsigiyɔrɔ fɔlɔ na waati min, a kɛrɛfɛ minɛ sokɛ, sokɛ jɔra. A ko segu ni sɔgɔma. Ɔ, dɔgɔ jan ye Segu ye o. Jeli dunan wa, e bɔra tilebi wa? Cɛ kelen jumɛn bɛ minfɛn saba in kunna? Koro b'a bolo. Ni bulon nege bɛ maa min na, n'i y'i bolo kɔni kɔrɔta, a bɛ taa koro fa k'a d'i ma, ani dɔnkili duman bɛ ɲɔgɔn na. Bɛɛ y'i kanto, ɛ, jeli ŋɔ, i ti a lajɛ jeliba in k'i min, nin ye jeli dunan ye dɛ. A si ko ɲɔgɔn tɛna kɛ dɛ. A y'a kɔrɔ fa ale dɔnkili ye jeli in kunbɛn o don jeliw yɛrɛ bɛ min. Jeliba wa kɔrɔ filɛ Segu kɔrɔ filɛ aa a ko ne bɛ min nka nin tɛ nin dulɔ in nin di kolen in nin kunnanji in fiyɛrɔ bɛ nin na kojugu. Ne tɛ dulɔ fiyɛrɔtɔ min n tɛ dulɔ fiyɛrɔtɔ min n tɛ ŋunanji fiyɛrɔtɔ min fiyɛrɔ b'aw ka dulɔ la ne tɛ nin min ne bɛ masakɛw ta de min masakɛ dulɔ bɛ dilan a dan mɔ de ne tɛ nin fɛ. Wa jeli y'a malo dɛ jeli y'a malo dɛ aw de ko ne ka dulɔ di ma wa jeli y'a malo dɛ a ko a tɛ dulɔ fiyɛrɔtɔ fɛ dulɔ ma fiyɛrɔ yɔrɔ min maa minnu b'a kɔnɔ u fana bɛ fiyɛrɔ dɛ wa kɔrɔ filɛ dɛ fiyɛrɔtɔ a t'a min jeli ban bɛrɔ jeli ye ko dɔn koyi. Jeli ko ala ne ɲininkali Segu n y'a ɲini a bɛɛ lajɛlen fɛ ne tɛ yan dɔn nka ni maa tɛ taa maaw ka dugu la gansan i tɛ don maaw ka du kɔnɔ gansan kun dɔ de b'i na maaw ka dugu la. Kulusikɛla min ka wusa Segu yɛrɛ kulusi bɛɛ lajɛlen ye a y'a ka masakɛ bulon jira n na dɛ n ka taa yen ne bɛ yen de ɲini. U ko kulusi kelen min ka wusa Segu kulusi bɛɛ ye o kulusi bɛ yan wa a ko aw t'o dɔn wa he jelikɛ o sinata i m'a ye e jeli in dɛ i n'an bɛ maa dɔgɔya de kama kulusi kelen anw fɛ Segu yan o ka wusa kulusi bɛɛ ye o ye jɔn ka kulusi ye i nakun ye maa dɔgɔya ye an t'a dɔn kɛra kɛlɛ sa a ko a bɛ se k'a dɔn yɛrɛ fana o aw bɛ se k'a dɔn a dɔn dɔw bɛ yen a bɛna dɔn n'a ko a t'a dɔn ne kɔni bɛ tɛmɛ nka aw bɛna a dɔn. Ani sogo kunbaba tɛmɛna taki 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 a nana cɛsigiyɔrɔ filanan na a ko maa yɛrɛ sɛgɛnna sa ɲɛngow ti maa jate kɛ jeli la maa sɛgɛnna sa bamanankɛ dɔ bɛ yen ko maa ti sɛgɛn i yɛrɛ kɔ dɛ jeliba ani sɔgɔma yan ye Segu ye a ko yan ye Segu ye mun don a ko Segu kulusi kelen kɛ n b'o de ɲini Segu bɛɛ taafe kelen Segu bɛɛ kulusi kelen o taafe kelen in ɲɛna kojugu a kulusi kelen wolo kulusi fisayara Segu kulusi bɛɛ lajɛlen o kulusi kelen bɛ cɛ min na ne b'o ka yɔrɔ de ɲini i ka nin kuma cɛjugu fɔ in dɛ jeliba o de y'i bɔ yen fɛ k'i na o kɔni tɛ e tɛ maa ɲini o maa jumɛn bɛ maa ɲini ka k'i b'o tigi ye anw t'a fan dɔn a ko a da ye nin ye ɲɛngoya tɛ tiga b'a foro la minɛ a ta ye ɲɛngoya de sa a tɛmɛna a nana cɛsigiyɔrɔ sabanan na ani sɔgɔma u ko yan ye Segu ye an y'a min na ko sɔgɔma sɔgɔma ka kɛnɛ ko ni hɛrɛ bɛ jeli a ko n bɛ maa ɲini kulusi kelen min ka wusa Segu kulusi bɛɛ lajɛlen ye a tɛ ɲɛngoya dabila a k'a jira n na a bɔra tafe min na o tafe ɲuman tɛ Segu yan dɛ dɔ k'ale b'a jaabi dɔ ko cɛ i jɔ jeliba kulusi kelen min ka wusa Segu kulusi bɛɛ ye wa i y'a tigi ye kaban a ko n y'a ye a ko hɔ a ko cogo di n y'a ye a ko o dɔnniya de bɛ e la ka bɔ a ka jamana kan ka na anw fɛ Segu yan ko kulusi kelen pe de b'anw ka dugu in kɔnɔ yan o dɔnniya bɛ e de la sabu i nana n'o dɔnniya ye ko di a ko ɔhɔ ɔ o kulusi kelen bɛ cɛ min na n'i y'o cɛ to a fɔ n'an b'a dɔn an b'i jira an b'a jira i la n'an t'a dɔn fana i na tɛmɛ a ko e ye wa ni kulusi in na kɛ fila ye a filanan bɛ kɛ e ka kulusi ye sabu saban ko dɔ de bɛ e la i ye tiɲɛ ko min ye maa se dugu kɔnɔ i b'o se ne fana ma fa tɛ n na n ma dulɔ min n tɛ fɛn ma yɛlɛma woloden ye ko n yɛlɛnnen bɛ so kan ko n tɛ n ta fa dɔn ne bɛ Bakarijan ka yɔrɔ ɲini sitigi ni latigi jɛnɛba den kɔni a bɛ wolo yan don min kɛlɛmasa cɛ 100 ni cɛ 3 de bɛ yan nka o m'a to a donnen tɛ doni na doni min bɛ k'a ta kari f'a dɛsɛlen b'a doni kɔrɔ sabu bilisi ka doni tun b'aw kunna fulakɛ in kɔni a ye diɲɛ ko bɛ jira a la ko hɛrɛ o sina taa b'a ka masaya la n b'ale woloden ko nin tɛ kɛ Bakari woloden a ko nin tɛ kɛ o a bɛ nin fulakɛ cɛ a ye fulakɛ kunkolo tigɛ a donnen b'a ka bulon da la yen ka doni ta ka bɔ aw kun a bɛna fɔ Segu da ye don min fulakɛ ko den dɔ wolola Segu o y'ale niyɔrɔ sara ta k'a dun n bɛ Segu jɔ a senkɔni kuma kan komi n'a fɔ ko da ko a bara Segu tɛ jɔ a senkɔni kuma kan min ye sogo dun o de bɛ jɔ a senkɔni kuma kan a ko araba nata in kunna araba nata in kunna n k'u ye Bakari bɔ a kelen pe ko e min ye sogo dun e kelen ka bɔ kɛnɛ ma dɛ i ni fulakɛ in ka ɲɔgɔn ye ni min b'a la ne ko o don kulusi fila bɔra Segu kɛnɛ kan. Kulusi kelen tɛ, kulusi kelen tɛ, kulusi fila bɔra. O kulusi kelen min bɔra, ne bɛna k'o ɲini aw ɲɛngo den b'a fɔ ko ko anw nana aw dɔgɔya, ne de ko a kana bɔ kɛnɛ ma wa? O tuma ne bɛna k'o kulusi kelen ɲini aw kɔnɔ ta ye tana ye. Fa tɛ ne ko n bɛ Bakari de ɲini. O ko jeli, i ye tiɲɛ fɔ, nka tiɲɛ ɲuman tɛ, sabu a b'an maloya. Sira in minɛ, i bɛna se kɛlɛmasa bulonba min mɔ nin kɔ, o ye Bakari ka bulon da ye. Hɔrɔn hɔrɔn, n'i ye k'i tɛ fara jeli la, i ka maloya b'a la. A kɛra a y'an malo dɛ. O dun kɛra. A tɛmɛna taki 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 taki, a nana se bulonba da la. A ko mugu ni tile. Bakari ko mugu y'i laminɛ. A ko nɛgɛ ni tile. A ko nɛgɛden tigi y'i laminɛ. A ko Bakarijan bɛ so wa? A ko ne de y'i laminɛ, ne de don. A ko Jɛnɛba den bɛ so wa? A ko Jɛnɛba den de y'i laminɛ. A ko Sininka jan den bɛ so? A ko Sininka jan den de y'i laminɛ. A wulila jasa jasa ka na bulon kɛnɛmana la. Ni sokɛ jɔlen bɛ bulon kɔfɛ da la. F'a y'i bolo ka taa jelikɛ ka sokɛ ninnu mara kan. Jelikɛ somɔgɔw ka kɛnɛ ko hɛrɛ bɛ. Jiginkɛ, a ko ne ka jigin. A ko mun na de? E y'a mɛn ne ye jeli garibu de ye. Jeli minnu bɛ yala yala ka fɔ nani deli nani deli, e y'a mɛn ne y'o jeli dɔ ye wa? Ne tɛ jeli garibu ye dɛ, ne ka jigin, n bɛ jigin mun na? N'i y'anw y'i ka bulon da la, anw ye cifɔ jeliw de ye, nka anw tɛ deli kɛ jeli ye dɛ. A ko o tuma jelikɛ, e nalen bɛ ci fɔ ne ye wa? A ko ɔhɔ. Jeliba, n ka jeliba, kuma n ka bulon wolonwula fɛ dɛ, k'u k'u manto ko jelikɛ dunan dɔ nalen bɛ ci fɔ n ye, n k'a mɛn. A ka jelikɛ y'i kanto, a ko Segu Bakari bulon, Segu Bakarijan ka bulon kɔnɔ maaw, ayiwa a y'a janto a nɛnkun na. Maa o maa nɛnkun mana k'i sɛnɛnkun ye sa, i bɛ sa. Sabu maa de nalen bɛ, a bɛna ci fɔ Bakari ye, n'a ka kuma tɛmɛna a tulo kan, k'a sababu kɛ e dara kuma ye. A b'i nɛn tigɛ, nɛn bɛ da min kɔnɔ, a b'o da fara, da bɛ kunkolo min na, a bɛ kunkolo in tigɛ, kunkolo in bɛ kan min na, a b'i kan tigɛ, i bɛ sa. N'o b'a ye sigarɔ, maa ka kuma sa, n tɛ n fa dɔ fa dunan don. U y'u mantɔ k'u ɲɛmajɔ k'u hakili sigi komi donnen filila. A ko maa o mantɔ na sa, Bakari kuma, Jɛnɛba den kuma, cɛ wolonwula ko n cɛ kuma. Jeliba a ko e k'i tɛ jigin k'e tɛ jeli garibu ye, e ye ci la fɔ jeli de. A ko n ka ci fɔ n k'a mɛn dɛ. A ko e yɛrɛ tɛ Bakari ye? A ko ne ye Bakari ye. A ko e de e tulo ka di kosɛbɛ? A ko n tulo ka di. A ko e delila k'a mɛn fɔlɔ ko masasiw ka jamana kan cɛnin dɔ bɛ yen ko a tɔgɔ ko dene bɛ ka bugɔ, e b'a e y'a kibaru mɛn wa? Naamu. A ko jeliba, a ko a ko hali nin bilakoro ni sigilen dun filɛ nin ye, n'i ko ma ko dene bɛ ka bugɔ, a bɛ se k'a fɔ de maa ye, nka a y'a to a mɛn, sabu maa fa la don, jango ka se ne ma. A ko dene bɛ ka bɔ k'i ni tile. A ko nba. A ko kɔyɔ sanjani kɔyɔ Mamadu mɔden ko n ka n'i fo. Ko jeli bisimila. A ko dugukolo bufuna mɔden kanu sagamɛ san sagamɛ nunu sɔma yira sɔma katabali sɔma mɔden ko n ka na foli bil'i la, ko n ka n'a f'i ye, ale t'a fɛ ka maa maloya i ka so. Kuna sini a ye ka marifa ni jeli kamalenw na, marifa tɛ nin marifa tigi kɔ dɛ. A ko n ka n'a su da i la, i ka mugu di npogotigininw ma, i ka nɛgɛden di numuw ma, u ka nɛgɛ tigɛ kosɛbɛ dɛ. Alamisa nata in kun ɲɔgɔn a ka ɲɔgɔn kunbɛn kalama, a bɛ npogo kɔnɔ k'i don i la k'i di jeliw ma. Ne bɛ min f'i ye, fura t'a la dɛ, komi don mana se o de bɛ kɛ. O ko bɔ min si ma si k'a b'i di Ala ma, ni Ala banna k'i minɛ i bɛ sa, i labɛn. A ko jeliba ko naamu, e yɛrɛ tɛ jeli ye ko e ye kɛlɛmasa de ye, nka e kana makɔnɔ dɔɔnin ba, n b'i jaabi sisan. N ka jeliw, a ma nin kuma in mɛn wa? Jeliw ko anw ye nin mɛn dɛ, nka anw ma nin mɛn ka tɛmɛ e kan. Jeliw a tɛ dɔ fɔ wa? Jeliw ko nin nɔ wa? Nin ye jeli kuma de ye, n'anw bɛ fɛn kɔni nɔ. Ya jida, maa yɛrɛ bɛ nin kuma sɔrɔ jeli la ko jeli ka jugu rɔ, anw bɛ mun kɔni nɔ? Nin ka bɔ jeliw ma. Tɛmɛ i fa sɛgɛrɛ k'i ba sɛgɛrɛ kɔnɔ tɛ jeli tɛ kuma bɛɛ la. Nin kuma in ka bɔ anw ma, nka an y'a dɔn i ni masasiw kɔni kɛlɛla ka ban. Anw de bɛna jatigitanya. Ala mun ye nin ci anw ma ko masasiw ka ci ka se anw ka masakɛ ma. Bakari tɛmɛna a y'a fana fala tigɛra, a taara ka taa fa ye sini ka ja sigilen bɛ cɛkɔrɔba walaw caman b'a kɛrɛfɛ, u bɛ ka fɛlɛfɛlɛ kɛ k'a fɛ sabu a den ye masakɛ ye, den ye masakɛ ye. Kabini u bɛ to ka Bakari natɔ kaba ko kɔri walasa ka don nin tɛ saga woro dɛ. Bakari ka ye nin tile waati ayi nin tɛ ɲuman ye. Ɔ sini ka janko na aw ma kɔrɔti dɛ. A bɛ se fɛn min mana k'a kama kɔrɔ an b'a dɔn. Baba ani tile. A ko Bakarijan somɔgɔw bɛ di? Ne yɛrɛ bɛ i ka bulon bɛ di? A ko baba n ye ci sɔrɔ sisan ka bɔ masasiw ka jamana kan. Deniba ka buwa ci bila ka na ko a y'a ne ka marafa ni jeliw la kunna sini. N ka n yɛrɛ dɔn k'a fɔ n nin don jeliw la. Alamisa nata in kun an ka ɲɔgɔn kunbɛn kalama kɔnɔ a bɛ npogo kɔnɔ kelen donna ka di jeliw ma. Ne ka marafa.